Ani sɔgɔma Mali kunnafoni jabarani layɛbaaw ni aw ka micro trottoir kɛnɛ sigilen kunu comme an yɛrɛ bɛɛ y'a ye Macron bɔra k'a ka opération militaire jɔ a ko k'a ka force Barkhane mɔgɔw bɛna en entrer donc an bɛna jigin dugu kɔnɔ ka jamana kɔnɔdenw ɲininka jamana kɔnɔdenw hakilina ye min ye Macron ka nin waleya in na. Ani sɔgɔma ne balimakɛ. N b'a ni sɔgɔma ne ba. An bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu dɔn. Ne tɔgɔ Alpha Magi Dunbiya. Ne balimakɛ kunu ko an yɛrɛ bɛɛ bɔra k'a lajɛ Macron y'a ko a bɛna ka force Barkhane mɔgɔw la rentrer e hakilina ye jumɛn ye o ko in na. Bon ne hakilina ye mun ye nin ko la sisan nɔ force Barkhane nafaba tɛ Mali kɔnɔ bilen parce que ni y'a force Barkhane ni y'a ta k'a jateminɛ nin y'u san 9 de ye bon ni baara tun bɛ a ka kɛcogo la san sɔrɔ an ye kunnafoni duman mɛn an ka kɔrɔ nord fɛ kɛlɛ la mais ni y'a ye san 9 kɛlɛ tɛ ka ban c'est que force Barkhane yɛrɛ tɛ ka a jɔyɔrɔ fa nord kɛlɛko la. I ni ce ne balimakɛ ka hakilina na. Sɔgɔma ne balimakɛ. A bɛ di madame ça va? Somɔgɔw bɛ di? Kɔri baasi ye? An bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu dɔn. Bon ne tɔgɔ ni jamu Cheikh Tidiane Sumunu n sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔkura ma. Ne balimakɛ comme kunu an yɛrɛ bɛɛ bɔra k'a lajɛ Macron ko a ka force Barkhane mɔgɔw bɛna rentrer e hakilina ye jumɛn ye o ko in na. Vraiment alhamdulilayi rabbil alamina vraiment o diyara ne ye a bɔra ma ni a y'a fɔli min kɛ vraiment o diyara ne yɛrɛ de u ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ vraiment mɔgɔninfin i bɛ Ala ye ka sɔrɔ i m'i jan Faransi yɛrɛ de bɛ an ka jamana tɔw ta tiɲɛ k'a d'a ma yan an t'a fɛ bi an t'a fɛ sini u ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an bɛ lafiya o de la i y'a faamu wa donc ne hakilinata ye parce que Macron yɛrɛ a barika bɛ ka ban quoi denmisɛnninw yɛrɛ san 13 bɛ k'a ci a tulo kɔrɔ bon vraiment o yɛrɛ faama n'o kɛra faama la i yɛrɛ kan k'a dɔn i ka ɲɛnamaya tɔ bɛ cogo min na Ala fɛ quoi Mali yɛrɛ de hakɛ bɛ ka bɔ Macron na a ka taa ka bɔ a ka fanga ye an ka jamana kɔnɔ an t'a fɛ bi an t'a fɛ sini wayi. Ne balimakɛ i ni ce i ka hakilina la. Ne balimakɛ. Alhamdulilayi n b'a ni sɔgɔma yɛrɛ sira somɔgɔw bɛɛ di aba. An bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu dɔn ne balimakɛ. Ne tɔgɔ ye Birama Sisoko. Ne balimakɛ comme kunu an yɛrɛ bɛɛ bɔra a kalama Faransi y'a ka opération militaire jɔ e hakilina ye jumɛn ye Macron ka o waleya in na. Alhamdulilayi rabbil alamina parce que maliyɛnw ka laɲini de tun ye nin ye bon n'a fɔra ko Faransi an ka Faransi ka colonie de ye Mali ye donc n'a fɔra ko Faransi tɛ se ka Mali dɛmɛ fo ka Mali da don a cɛ man ɲi donc a ye min kɛ nin a ye waleya ɲuman kɛ a ye hɔrɔnya kɛ a tora a danbe kɔ donc k'u sigi u ka an lajɛ parce que militaires b'an fɛ yan nɔ donc an mago b'olu ka dɛmɛ na parce que an y'u ka colonie ye mais n'a fɔra k'olu bɛ tila ka anw labila tuguni ka tila k'a to tuguni jamana bɛ dafiri olu sigilen ɲɛna k'a fɔ an ka colonie ye Mali ye Mali bɛ tila ka dafiri sigilen ɲɛna sinon a cɛ man ɲi donc u ye min kɛ nin ye u ye waleya ɲuman kɛ n'u sera ka continuer ka taa ka bɔ an bara au moins ka to superviseur la n'a mago b'u la fɛn min na donc o coopération b'an n'u ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka dɛmɛ don an ma o ko la o bɛ diya anw ye vraiment nin diyara an ye wallahi a diyara an ye maliyɛn bɛɛ bɛ nisɔndiya nin na parce que an ka laɲini de tun ye nin donc u kana na to an ka dugukolo kan ka tila tuguni ka an tɔ dafiri ka taa fɛ k'a fɔ k'u ka colonie y'an ye mais u tɛ ka dɛmɛ foyi k'an ye min tɛ degun ye donc an bɛ Ala deli nin de la yarabi ama Ala k'a tɔ continuer n'u bɛ se k'an dɛmɛ cogoya min na u sigilen u k'an dɛmɛ o coopération bɛ n'u ɲɔgɔn cɛ mais k'u daga an fɛ yan nɔ k'a fɔ k'u tɛ fɛn kɛ an bɛ ka tila ka halaki ka taa fɛ a tɛ bɛn an ma donc u ye nin min kɛ nin a ye waleya ɲuman kɛ a diyara an ye a bonyana an ma Ala k'a tɔ jidi halisa coopération Ala k'a to a nɔ la voilà. I ni ce ne balimakɛ i hakilinaw na. An sɔgɔma ne balimakɛ. Ba yɛrɛ sira somɔgɔw dun kɔni baasi kɔni tɛ yen aba alhamdulilayi aba. An bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu dɔn ne balimakɛ. Ne tɔgɔ ko Abdoulaye Diallo je suis partant volontaire à la retraite n bɛ yan n bɛ poste de travail la yan o de don. Ne balimakɛ comme kunu an yɛrɛ bɛɛ y'a ye Macron ko k'a b'a ka opération militaire jɔ e hakilina ye jumɛn ye Macron ka o waleya in na. Bon vraiment an bɛ Ala barikada an kun bɛ mun ɲini Alahu taala bolo Ala y'o kɛ parce que munna an b'a miiri k'a fɔ an y'a miiri tubabu nana anw dɛmɛ de ka an bɔ kɛlɛ in na tubabu mana anw dɛmɛ kɛlɛ in na tubabu ninnu nana de y'a faamu an ka mɔgɔw fagali de kama parce que n'a sɔrɔ u tun nana dɛmɛ kama olu ka minɛ u ka kɛlɛkɛ minɛ u bɛ tɛmɛ u bɛ taa kungo kɔnɔ bɛɛ b'a ye u tɛ taa ni foyi ye
u bɛ taa u b'an ka mɔgɔw faga nord mɔgɔw faga ten manamana ko gansan na vraiment que anw yɛrɛ de ala deli anw yɛrɛ ko an ye denmisɛnninw de labɔ y'a mɛn ka saraka bɔ k'a da makɔrɔ kan ala ka taa n'u ye o bɛ taa cogo o cogo ala ka taa n'u ye parce que u y'a jamanadenw sɛgɛn cogo min an yɛrɛ b'a dɔn an tɔɔrɔ la an bɛ bɔ nord la y'a faamu u y'an ka mɔgɔw faga yen y'a mɛn u y'an dɔgɔninw faga u y'an kɔrɔw faga u y'an ka mɔgɔw bɛɛ faga bon don o don balawu vraiment que an b'a ɲini Alahu taala bolo ala kana segin ni ninnu ye tuguni an kɔni saraka bɔ a kan an b'a ɲini ala bolo wa ala y'an jaabi an y'a bɔ an ye saraka in bɔ alamisa tɛmɛnen de y'a faamu n'an ka f'i ye dɛ n bɛ ka tiɲɛ de f'i ye an ye denmisɛnninw de fara ɲɔgɔn kan ka saraka bɔ ka denmisɛnninw bɛɛ wele a ye na aw ka dugawu kɛ nin kɛlɛ nin tubabu minnu b'an da la ala ka taa n'u ye an b'a ɲini Alahu taala bolo ala ka taa n'u ye fiɲɛ tɛ yɔrɔ min u kana se yen y'a faamu bon dɔw kosɔn anw sɛgɛnna anw tɔɔrɔ la an b'a dɔn mun b'anw kan bi y'a faamu u nana u y'an ka jamana bɛɛ ɲagami u y'an ka jamanadenw bɛɛ faga u tɛna foyi la nkalontigɛ kɔ bon u bɛ na u bɛ kumaw fɔ an b'aw ka dugu dilan u tɛ dugu foyi dilan u bɛ k'an nɛgɛ u bɛ k'an tɔɔrɔ an laja an denw filɛ aw tɛ ka kalan kɛ y'a faamu yɔrɔ dɔ bɛ yen ekɔliso dɔ bɛ yen ekɔlidenw yɛrɛ tɛ ka kalan kɛ y'a mɛn rebɛriw bɛ yɔrɔ bɛɛ bon mɔpiti ba kɔfɛ an b'u ye o bɛ yen rebɛriw bɛ yen ne yɛrɛ ɲɛ u ye o bɛ yen y'a faamu mais jamana bɛ se ka dilan tan cogo di bon an kɔni bɛ Alahu taala deli mɔgɔ o mɔgɔ bɛ se ka na anw dɛmɛ kɛlɛ na ala k'u dɛmɛ kɛlɛ ni an ka se ka bɔ kɛlɛ na vraiment anw tɔɔrɔ la anw lajabara y'a faamu an sɛgɛnna y'a faamu an denw ninnu bɛɛ sara an faw sara an kɔrɔw sara an dɔgɔninw sara y'a faamu o ye mun ko ye aw nana k'a ye barikani ye dɛ aw ye minisimaw ye dɛ kɛlɛkɛminɛn b'aw bolo fɛn bɛɛ b'aw bolo aw tɛ ka mɔgɔw dɛmɛ y'a faamu bon olu de nana ka na kadow ani fulaw ani fɛn dɔgɔnɔw k'u don ɲɔgɔn na k'u kɛlɛ kɛ ko k'olu yɛrɛ dama de bɛ kɛlɛ nkalon don dɛ o ye dɔn tɛ kɛlɛ dɛ olu yɛrɛ de bɛ ka u si k'u bila ka marifa d'u ma ka mobili san ka d'u ma ka moto san ka d'u ma y'a faamu bon an kɔni vraiment an b'a ɲini Alahu taala bi jumadon ni alihɔrɔma kɔsɔn ala ka taa ni ninnu ye ala kana sigi ni ninnu ye abada ala k'u halaki yɛrɛ parce que o y'an tɔɔrɔ quoi y'a faamu bon i m'a ye makɔrɔ ye mun kɛ ala de y'a jira a la i m'a ye dɔ y'a minɛ k'a bugɔ bon nin ye ala ka ko dilanlenw de ye n'i ma fara jamana nin i bɛ halaki dɛ jamana nin ye jamanaba de ye an tɛna mɔgɔ si tɔɲɔ yan y'a faamu u y'an tɔɲɔ quoi u y'an sɛgɛn quoi y'a faamu bon an kɔni sɛgɛnna an tɔɔrɔ la an b'a ɲini Alahu taala bolo ala k'an dɛmɛ nin na bi jumadon ni alihɔrɔma kɔsɔn ala ka taa ni ninnu ye wa faamaw ko k'u ka na an b'a ɲini o faamaw bolo ala k'u halaki faamaw ko k'u ninnu ka na an b'a ɲini ala bolo an b'u danga parce que o y'an tɔɔrɔ u y'an sɛgɛn an tɛ baara la an tɛ foyi la an denw sɛgɛnna an kɔrɔw sɛgɛnna an ka forow tiɲɛna an ka malow jenina y'a mɛn hali jɛgɛ an tɛ se k'a minɛ tuguni bon Moti n'a mara bɛɛ b'a dɔn Bayangara Koro Moti n'a mara bɛɛ tɔɔrɔlen don bɛɛ sɛgɛnnen don bon vraiment que o ye mɔgɔw tɔɔrɔ tubabu ninnu an t'u fɛ y'a mɛn an kɔni y'a miiri k'a fɔ wagati min na u nana u ye baara ɲuman min kɛ an bɛɛ tɛgɛrɛ f'u ye an ko mɔgɔ ɲumanw nana u n'an dɛmɛ ja n'i bɛ maa jugu yɛrɛ ɲini olu de ye mɔgɔ jugu yɛrɛ ye bon vraiment que merci an tɛ ni baraji ala k'aw dɛmɛ bi jumadon ni alihɔrɔma kɔsɔn ya rabbi ala k'an kunnadiya ala k'an sutura ala ka n'an malo maa o maa k'i bɛ jamana in malo ala k'i malo maa o maa k'i bɛ jamana in halaki ala k'i halaki an kɔni don o don an bɛ dugawu la ala k'an kisi k'an tanga mɔgɔ jugu ninnu tɔɔrɔ ma merci k'an bɛɛ ala ka tile yɛrɛ caya. I ni ce kosɛbɛ ne fa i ka hakilina ninnu na. An sɔgɔma ne balimakɛ. Somɔgɔw bɛ di? An bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu dɔn ne fa? Ne tɔgɔ ye Soman Bayadi. Ne fa kunu ko maa yɛrɛ bɛɛ y'a ye Makɔrɔn ko k'a bɛ n'a ka opération militaire jɔ e hakilina ye jumɛn ye Makɔrɔn ka o ko in na? Hakilina ye fɛn min ye vraiment u ka taa ka bɔ an kunna siɲɛ kelen puisque olu kan ka min kɛ u ma o kɛ sinon ni Faransi jɔra kan an ka rébellion yantuma sɔrɔ a banna mais u ma na o kama u nana an ka dugukolofɛn de an ka nafolo de kama o nana o de kama sinon u tɛ kɛlɛ la bon kuma min bɛ ne bolo ne bɛ aw fo ne bɛ aw ka komi kan ka gɛlɛn ne ma ne bɛ aw ka téléso fo vraiment a ni ce ani baraji ne ka kuma ma ca. I ni ce ne fa i ka hakilina na. An balima Mali kunnafoni jabarani layɛbagaw ni an ka micro trottoir kɛnɛ datugulen jamana kɔnɔdenw hakilina ye min Makɔrɔn ka nin waleya in na aw bɛɛ bɔra k'a mɛn sisan nɔ a k'an bɛn micro trottoir kɛnɛ wɛrɛ kan.